Bisimilayi malakti ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Segu Comatex mɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko u ka baarakɛlaw dɔw bɛ yen nɔ ko olu ka baara kɔni jɔ fɔlɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndɔ uti kalo tile 3 kɔnɔna la Comatex ɲɛmɔgɔ min bɛ Segu olu kɔni bɔra ka sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la ni maa 1300 kɔni tɔgɔ b'o la o maa kofɔlenw kɔni kan ka baara jɔ ko jani wagati dɔ kɔni cɛ. Ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka nin baara bila in kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ko k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko bi min ye Segu Comatex ye ko gɛlɛya caman kɔni b'a kɔnɔna la i n'a fɔ musakako a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ko o de hukumu na u kɔni y'a ɲini nin maa kofɔlen ninnu fɛ ko u ka baara jɔ fɔlɔ ni an b'a fɔ nanarakan na chômage technique ko jani don n'a nata kɔni cɛ. Ayiwa o kibaruyaw kɔni jɛnsɛnlen min ye Comatex mɔgɔw ka baarakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye n'o y'u ka syndicat ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛ ni o kumakan ninnu ye ko sabula ko maa kan ka bila cogoya min na ka taa chômage technique la ko o waleya o kan ka kɛ waleya minnu fɛ ko o kɔni ma bato u ka ɲɛmɔgɔw fɛ ko o de hukumu na olu kɔni b'a ɲini baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ tɛ baarakɛla bɛɛ ye maa tɔgɔ bɛ nin sɛbɛn in kɔni kan ko bɛɛ lajɛlen ka taa don o don baarakɛyɔrɔ la ko ka taa i ka baara kɛ ko sabula u ka ɲɛmɔgɔw ye kuma minnu fɔ ko o kuma ninnu kɔni jatelen tɛ olu fɛ. Hali bi min kɔni ye Comatex Segu ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka hakilina tɛ ka maaw kɔni gɛn ka bɔ baara la nka ko wagati n'a kɛcogoya de don ko a kɔni ka gɛlɛn olu yɛrɛ ma ko ka denbayatigiw kɔni bɔ baara la ko nka ko u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko u ka nin wagati lajɛ ɲɔgɔn fɛ ko sabula ko gɛlɛya de b'u u da la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ désobéissance civile kɔni na ni M5 maaw kɔni u kun y'u boloda ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni minɛra finitigiw fɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛndon uti kalo tile 3 désobéissance civile kɔni daminɛra M5 maaw kɔni fɛ o de ye k'a fɔ ka taa faso ka baarakɛyɔrɔ ko k'o yɔrɔ ninnu minɛ ko baara kana kɛ yen nɔ ko fo ni jamana ɲɛmaaya ye fanga bila o de hukumu na ko finitigiw ye maa 9 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni minɛra. Ayiwa ko o maa 9 na a yirala k'a fɔ ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni taara kasobonba la ayiwa ko u ka kiiri bila la fo septembre kalo tile 6 kɔni na. Ayiwa min yɛrɛ ye kiiri bolo maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka minɛli kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko u ye sariya sɔsɔ ani k'u ka jamanadenw kɔni bila hakili wuli kɔni na ko o de hukumu na ko nin maa kofɔlen ninnu kɔni minɛra wa u y'a yira k'a fɔ fana ko u bɛna kiiri bulon dɔ kɔni sigi a dan ma ko maa o maa ko kɛra sababu ye ko ka kɔlɔlɔ dɔ lase jamana kɔnɔden dɔw ma walima ko ka tiɲɛni kɛ k'i bɛ taa o kiiri bulon in kɔni kan ko i ni kiiri min ka kan ko o bɛ da. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen o de ka fɔ ko min ye protection civile mɔgɔw ye n'an b'a fɔ o ma sapeur pompier olu maaw ka tali kɔni baaraw kɔni ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ min ye Kulukoro mara ye ko olu kɔni ka baaraw n'o daminɛra tɛnɛndon uti kalo tile 3 kɔnɔna la ni taliw kɔni tɔgɔ sɛbɛn kɔni daminɛ wa ni tali in kɔni na ko maa minnu tɔgɔ kɔni kan ka ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko o ye maa 350 kɔni nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro yɛrɛ mara la minnu kɔni kan ka ta k'o ye maa 29 kɔni ye. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ min ye nin sɛbɛn bila kɔni ye walasa i bɛ se ka taa sapeur pompier la ko a baaraw kɔni daminɛra ko a bɛ kuncɛ jumadon uti kalo tile 7 kɔni kɔnɔna. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ye coronavirus banakisɛ kunnafoniw ye. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ aw ye ko uti kalo tile 5 kɔnɔna na minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kɔnɔ olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'u garisigɛra coronavirus la nin don kofɔla in na k'o ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u nɔgɔyara k'o ye maa 4 ye. An b'a yira k'a fɔ ko kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu o ye maa 2500 ni o maa 2500 ni 46 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni nɔgɔyara o ye maa 1950 ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni Ala ye olu ka kalifa minnu na ni bana in sababuya la k'o ye maa 124 kɔni ye. Ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bi don kibaruyaw ye k'a da aw kulo kan aw ni ce aw ka kulo hali bi aw ni ne an ka jɛ an ka dugawu kɛ an ka jamana ye Ala ka bɛn ani kelenya sabati Mali kɔnɔna la.